taratay octobre kalo kile kono ton saba flani mo wan saba amun sogolindo ana mali kuno fini bololo sirofe jamana kono fo jamana ko ha ama fo bala jalalen nyatuma o bismillah rabi kuno fini o keneka bi kuna funi damnela anga ministre de la santé ni o yanga jamana ministre minyeshini do anga kene yakoma ni o colonel Assa Badialo ale ko ni femi kado ka fo kalo mi ko ni taleno ka nyeshi nyogonde me ani dekre fe kala lima o taku mo ani shigina baro ko ni daire mi ko ni kera maison des aînés ko ni na Bamako octobre kalo kili saba samba fla ani mo ani saba femi kado ka fo la je ko ni keneka u ko ni femi bara ko ni la mi o ko ni lancement de la caravane sanitaire des seniors à Bamako ni o ko ni na ke Bamako Tombouctou gawo jema ani kati konnala ni la jen koni keneka femi karo ka fo lieutenant Toumani Sidibé ni o koni officier d'altérie ni alibe retraite la ni watina wafana nonagénaire fene odo ale de koni mina ke nyina ni o koni meke femi kolomi nyeshine nyogonde me ani femi karo ka fo donc refe keleli taku mugo ani shigina o den faye ali wa o kofe ademba ya otalendo kadi madame Touré Lobo Traoré kon mani o anga jamana nyama koro amadi Toumani Touré furu musoy wa o kofe anga jamana commune nani o asigira na o kumeri koni tumi kenega ani femi karo kafo maba chamaware femi Niger jamana ministri nyama ini o koni la minizeni Ali Mamani ale koni mi takamala anga jamana konna la kabine octobre kalo kile duru temeni samba fla ani muga ani saba agal nali koni sinfe ani anga jamana nyama koni sigla kakumani o colonel Assimi Goïta uga nyokonye koni konna la ukumara fen chamaka wala sa ubese ga burudi nyokoma ani kasika bara nyokonya koni sinsi kosobe jamana fla ni nyokonje wala sa ubese ga dankarike lakana baylem koni mi anga jamana fla nu konna la ni wakatina semasini ale nyamai Imam Mahmoud Diko oye ale koni kunkele no ka wulika jaro koni buluda min koni tumina ke octobre kalo klita ani sabanata samba fla ani mugan saba place de 50 la ni anko mako marchi nga hayira ka fo femi au conseil islamique du Mali nyamani oye Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara ale koni willa ka se femi semasi koni nyama Mahmoud Diko ka fo ayena ko akoni mega wulika jomi koni buluda ako obo ama abe dokku dama boni wakati na anga jamana finti la ko keren yala a police la ko lu ko ni keleno ka wulika jo sigi singa wala saka seka maula kana ani ubulu fon kadaka abe wakati bo sisano anga jamana konnala o la kana balia kun kelembe fenjuku baye kadaka wakati be binkani walo koni kumbita ke ani anyogona chama ode sinfe ni wakati na ayera ka fuku koni sera ka jabi nyuma chama soro kadaka uyeteke ke machama na binkani sinfe ani usera ka machama koni lakana ama fo alaka ufangasi ukabara konnala alamsa shuka duguje jumala anga jamana finiti gila kaoni anko luma ko fama olu koni wuli ka joro koni ke anga jamana chama che region konnani o koni mopti region koni mi koni sefe gon sera ka dankari ke fe mi karo ka fo karo gene dina tigla ma chama koni na mi koni sefe uye uka pika bu chama ani bimba bambara chi chama koni ponena anina amita ki dal region konnala keren ani fi dugu koni konnala octobre kalo kile wulon vlate meni samba fla ani mugan saba anga jamana fin tigla ka ulu koni willa ka jo u koni sans fi femi bamaga chi tigla ma u koni olu ni koronche u yeseba ya soro u kan kada ka u kumika bikani koni taka ni dugu ko falin koni segere u kelen ko feka seba ya soro bamaga chi u koni ka ni chama fagala do yere koni bulila ni kala ni soja baye dugu ma u ma kosobe ani ni marabulu mo ma kosobe kada ka ulu koni meni de kuin konnala abe san chama bobi kabini samba fla antan la wakati fo kana senyina ma hoko ni me santa ani kelini ama fo alibi alaka anga jamana fintikila ka ufangasi ukabara konnala ni ambola mta kulikuru region konnala anga jamana nyama ulukoni ayira ka fo femi karo ka fo ikoma ko okoni bina daele kadaka ajolen koni tumi wakati bo ina fo ambela jarani bi akalama to gomina jamana nyama wi ayira ka fo ko okoni bina barada mine ni koni kala ni soja bay ko sobe kulikuru region mama malide oba ani kere la femi karo ka fo ikoma barakala ma kadaka ukumi sigilati ukunti fana OCSI ni abifoma ko office central des stupéfiants ni olu koni ka bara koni benelu femi ka do ka fo nyana minima fo olu koni mineluma ayera ka fo u koni femi ka do ka fo musula khafla olu koni tekeke ola munu koni nyana minima fe koni kilo ta on bonyan ko de koni yera ni musula kan nunu koni kuna nga akoni yera ka fo ku anga jamana deunte o ba yera ka fo malienu koni te jamana were mawre koni do nga femi ka do ka fo nyana minima fe kilo ta mi koni kububulo koni o ta ko laje warila abiju jo fo sefa wari million kemefla ani biduru
boyanko de la. Kasangani kalo mi koni taleno ka anyeshi nyokon deme ani dekrefe kani kalelima Oktober kalo kile duru Samba fla ani mugani saba anga jamana nyama Colonel Assimi Goita ale koni isimo ikono koro ka femi karo ka fo kata ngomi yirambugu ale ni yito mi koro bugu resefe anga jamana nyama tari ikoni nyeda femi karo ka fo anga jamana makoro baro koni kani ale shibe 100 ani 100 ani nanina nyina atoko de Maimuna Sangare asigero koni bendo ngomi yirambugu koni ma anga jamana komini sabana kornal. Nambola amita Burkina Faso femi karo kafo sibiri don femi Burkina fintigila kaw akoni yirala kafo ku koni femi karo kafo bamagachi dine tigila maw koni dagayo do koni chien nu okoni be tuba gursi koni konna la fogata se sablo go koni ma laigay dugu koni konna la. Ay wani lebi dansi ke oka biyu kuna foni ola ama fo awni ci oka la meli ko nyumala ni awbe fe aka jako fe onkala ko don aka chakeda okala ko don aw se ka so mali kuna foni direction commerciale la o ko fe amunu me fe aga fulu ka ke anga kuna foni ola bana aw se ka wuli likene ka juru sera la ni oui 94 42 23 82 bi kono to anani binani anifla muga ani saba bishigi anifla o yoro de la ame fuli di Abdou Traoré mali sigero benenu masaka mali ani Sénégal frontière la amita Libi ame Burama Damilifo ni amboreno amita fo Espagne Barcelone ame fulidi yuba sarima ame fo obla jirali ninchi akala meliko yumana au kambe shinini alama bashike nini awla hala kan shijo ko makona.